Foli ani tanuni amodi auma ni watina aw munu sogoleno an ka borolo siraw la. Les coups soit vous en donnez soit vous en prenez après ce qui suit. A Bamako CDR Media Moussabougou 24 fo ka taa se Joliba TV News ma an bɛ yan sɔgɔmada in na araba don utukalo tile 14 san 2024 Elhaji Isa Kawjim b'an bolokɔrɔ an bɛna sigi ka masala fɛn damadama kan minnu ni olu bɛ ka boli ni wagati na jamana kɔnɔna na an b'a fɔ o ma ko actualité politique siratigɛ la an y'a ɲini k'a lasɔrɔ a y'an bisimila an bɛ kɔrɔfɔ d'a ma a ka foli bila aw la an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye président i ni ɲantuma nba ni ɲantuma somɔgɔw bɛ di n b'ala tanu k'ala barikada a tun kɛra tile fila ye o ka fisa ni dɔ in ala k'an kisi dɔ in ma an tɛ kisi o ma dɛ ala k'an ɲuman se amina an y'a ɲini k'i sɔrɔ bi foli bila an filɛlibagaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ayiwa an bɛ ala tanu k'ala barikada an b'a daminɛ ni dugawu ye an ka jamana ye jamanaba ye an bɛ gɛlɛya la tiɲɛ don an bɛɛ laɲini ye kelen jamana bɛ se ka basigi cogo min o baaraw kɔnɔ an ka wolomasiri tabagaw n'o ye les forces armées de sécurité de défense n'o leader yɛrɛ ye son excellence Assimi Goïta an bɛ dugawu kɛ u bɛ wuli ka jɔ min na pour que jamana lakana ka jamanadenw lakana an b'a dɔn bi gɛlɛya bɛ fan bɛɛ o gɛlɛya in n'a ta bɛɛ armée kan ka fo l'armée bɛ baara min na bi ka wuli ka jɔ kɛ gɛlɛya bɛ fan o fan ka taa jamana lakana ka jamanadenw lakana o wagati la gɛlɛya min b'u sɔrɔ an bɛ ala deli ala k'u ɲuman bɔ ala k'u sabati amina attaque minnu kɛra jamana fan o fan an bɛ min kalama an tɛ min kalama an ka dugawu bɛ armée ye an ka soutien bɛ armée ye o dɔrɔn tɛ fana min laban l'attaque barbare et lâche et vraiment inacceptable min kɛra yɛlɛmani an b'a kɔn a n'a kɛra yɔrɔ la an b'a bɛɛ kɔ wa an ka soutien bɛ jamana faamaw ye an ka soutien bɛ armée ye an bolo bi maliyɛn bɛɛ kan ka don da kelen fɛ jamana bɛ gɛlɛya min na an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min o ye an bɛɛ ka laɲini ye hali ni tuma dɔ la an ka yecogo tɛ kelen o tɛ kojugu ye mais an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan hakilila kelen de lafasa Mali bɛ se ka kisi cogo di sous le leadership de l'imperturbable patriote Assimi o y'an ka faamuya ye bi donc an b'o assumer pleinement et entièrement k'ala deli ala ka jamana kɔlɔsuma ka maliyɛn bɛɛ fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan amina rabi bi an bɛna sigi kɛ babuba fila kan hali n'a sɔrɔ kumakan misɛnnin dɔw bɛ yen minnu ni an da bɛna se u ma mais an sigikunba ye fɛn fila ye bi Senegal premier ministre a nana tɔgɔmana an ka jamana kɔnɔ a n'a tɔɲɔgɔnkɛ ɲɔgɔn ye n'o Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye ani jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye colonel Assimi Goïta ye o visite in a dugumana ye fɛn jumɛn ye e ka faamu na an bɛna ɲininkali tɛ k'u la o bɔlen kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ nin wagati na CNT kɔnɔ commission de défense président an y'a ka kumakan dɔw sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ anw m'a faamu an b'a fɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye an b'a faamu cogoya min na an b'a daminɛ ni commission de défense président ka bɔli ye a ye laseli dɔw kɛ e y'a ye cogo di bon n bɛ ala tanu k'ala barikada k'ala deli ala k'an ka jamana kɔlɔsuma amina ala k'an ka jamana tanga amina ala k'a hakili ɲuman di an bɛɛ ma amina an ka jamana dɔnnen don ni fɛn min ye o ye danbe ye o ye hakili sigi kumaw baara ye an ka jamana ye jamanaba ye fɛn min y'a kɛ jamanaba ye fɛn saba b'a la o ye bamananw ɲumana yiridɔn sodɔn yɛrɛdɔn ɲɔgɔn tɛ an ka jamana dɔnnen don fana ni sigiɲɔgɔnya ɲuman ye n'a bɛ fɔ le bon voisinage an ka jamana ye jamana min ye mara kɛ an ka jamana mosaïque an ka jamana fana ye tagama jamana don n'a bɛ fɔ migration et immigration o la anw ye jamana min ye on est pays central Mali bɛ camancɛ de la ala y'o nɛɛmaba in fana k'an ye tabarikala n'i ye jamana in lajɛ a kun donnen don ka jamana 7 de la n'i ye jamana in kɔrɔnyafa ta ka lajɛ i bɛ taa sɔrɔ an ni Algérie bɛ dancɛ bɔ an balimaw don an sigiɲɔgɔnw don i bɛ taa sɔrɔ an ni Niger bɛ dancɛ bɔ an balimaw don an sigiɲɔgɔnw don n'i nana Mauritanie o b'a daminɛ kabini Tumutu ka na fo Sénégal jamana camancɛ la fo Kayi an n'u bɛ dancɛ bɔ o b'a yira k'a fɔ olu fana y'an sigiɲɔgɔn ye diinɛ la adamadenya la tabiya caman na n'i taara o ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ i ye Sénégal min fɔ
anu lube dancɛ bɔ ni samana kana ka jigi duguma dɔɔni i bɛ Laginɛ sɔrɔ yen ni nana tugu i bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ yen ni nana i bɛ Burkina sɔrɔ yen bon vraiment jamana min b'o la o ye bɛɛ foroba jamana de donc n'o o jamana n'o ŋunana bɛɛ bɛ bɔ a kalama donc anw ka jamana basigili o ye Afrique de l'Ouest basigili de ye i m'a ye gɛlɛya donna anw ka jamana kɔnɔ a bɛ ka walakata Ala k'an bɛɛ ɲuman bɔ amina a bɛ daminɛ a fɔra Mali sisan Burkina Niger fo a bɛ se ka jamana minnu bɛ pays minnu n'a bɛ fɔ ko les pays littoral tuma dɔ la i b'a ye tuma dɔ la a kɔlɔlɔ bɛ ka s'u ma donc n'i b'o jamana sugu kɔnɔ n'Ala ye jɔyɔrɔ d'i ma e tɛ se ka kɛ maa ye komi maa minnu bɛ hali n'an t'olu ka kuma fɔ ka d'a kan an b'a fɔ olu ma de bas étage parce que hadamaden kuma dɔw bɛ fɔ hadamaden kodɔnna hakilima i bɛ o ye mukalidi kuma ye ko ni jahili kumana maa minnu tɛ ko kunna u tɛ kuma ni dɔnni ye u tɛ kuma ni jɔyɔrɔ ou bien u tɛ foroba baara la i k'i kɔ don u ma mais mɔgɔ min bɛ jamana ka baara la a bɛ foroba baara la mɔgɔ min fana don vraiment an ka bonya bɛ CNT yɔrɔ CNT ɲɛmɔgɔba an bɛ foli ɲɛsin a ma n'o ye l'honorable Malick Diaw ye j'ai été quand même 4e vice-président du CNT tout à fait donc CNT cɛw bɛ yen musow bɛ yen hakilimaw don kodɔnnaw don u bɛ jamana ko la et je peux en témoigner nka o n'a ta bɛɛ tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ ji bɛ bɔ minɛn bɛ bɔn a tabaga bolo den bɛ bi a tabaga bolo komi fana tuma dɔ la kuma bɛ mɔgɔ sara fili bɛ se ka ye kuma la hadamaden n'i filila i ka segin kɔ o tɛ kojugu ye i ye mɔgɔ min tɔgɔ fɔ maa b'a dɔn jamana kɔnɔ ka d'a kan jamana armée a kɛra officier ba ye n'o ye général ye a yɛrɛ ye jamana lafasa jamana kɔ kan Sierra Leone ni Libéria kow la o dɔrɔn tɛ CNT min bɛ yen o maa don dɔrɔn tɛ commission défense o ɲɛmɔgɔ fana don kosɛbɛ o b'a yira ni kuma bɔra ale da o tɛ carré kɔnɔ kuma ye donc ni kuma nana ye bɔlɔlɔ sira kan kuma min a ye ne jatigɛ a ye n siran a ye n jɔrɔ n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a ye farigan bila n na Allahu Akbar parce que kuma gɛlɛyara mais ne bolo bi jamanakuntigi dɛmɛni n'o ye le président de transition qui est le chef suprême des armées anw bɛ bi lahala min na anw teriw de kan ka caya ni dakuma ni minnu cɛ anw yɛrɛ ko bamanankan na ko kogokungurunin ka ye mɔgɔ ni sigiɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ kuma kungurunin kan Côte d'Ivoire Bénin surtout Côte d'Ivoire Mali dɔ de ye Côte d'Ivoire dɔ de ye Mali ye ni hɛrɛ ye Mali sɔrɔ a bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ Ala k'an kisi kan ta ni tɔɔrɔ ye Mali sɔrɔ a bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ n'a ye Côte d'Ivoire sɔrɔ a bɛ Mali sɔrɔ Maliyɛn tɛ yen min somɔgɔ tɛ Côte d'Ivoire bibi na a tɛ yen ni somɔgɔ tɛ yen i balima somɔgɔ bɛ yen directement ou indirectement a cogoya bɛɛ dɔ la a bɛɛ ye jamana kelen de ye o furuɲɔgɔnya sira fɛ sigiɲɔgɔnya sira fɛ balimaya sira fɛ dɔw yɛrɛ bɔra Mali la u faw sigira u mɔkɛw sigira u ma na tugu yɛrɛ mais u b'a dɔn k'a fɔ u bɔra Mali la donc o jamana sugu kuma dɔw bɛ yen o man ka fɔ bɔlɔlɔ kan a tiɲɛ na nkalon tɛ n da dɔ la an bɛ jɔyɔrɔ min na bi an b'a fɛ ka dilali de kɛ n'anw ko an bɛ wuli bi ka président Assimi dɛmɛ anw tɛ wuli ka yɔgɔrɔya kuma fɔ dɛ an tɛ wuli fana ka mɔgɔ ni dingɛ kuma fɔ mais an bɛ kuma de fɔ kuma min n'a bɛ se ka dilali kɛ o kuma ni nin kuma sugu fɔra an b'a ɲini l'honorable fɛ peut-être que an m'a faamu a ka kuma dilan ale ye maa ye maaba don Ala de y'o k'a ye bi Malick Diaw non je parle de l'honorable président de commission voilà de défense je vais dire commission de défense maaba don on n'est pas qui le veut être général de l'armée malienne il a été tout à fait bon surasi kuma fɛ bɛ fɔ CNT la commission ale y'o ɲɛmɔgɔ ye bon ni mɔgɔ minnu b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ u bɛ don kuma in kɔrɔ bon an kana sɔn o ma an kana sɔn donc ne kɔni bolo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuma man ɲɛ mais a bonya b'an yɔrɔ ne kɔni ka faamuya la kuma in ka kan ka lajɛ ni fili min b'a la ou bien ni faamuya min ma y'a kɔnɔ o ka teliya la
o ka dilan pour que an kana taa yɛrɛ sɔrɔ ko wɛrɛ la parce que jamana in mago bɛ basigi la jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi hakilima bɛɛ kan ka jamana kuntigi dɛmɛ jamana bɛ kisi cogo min o de y'a to an ko n'an ka bɛ Mali ko la an tɛ bɔ k'a fɔ k'an bɛ Abuja o non anw bɛ bɔ de ka dilanli kuma de fɔ a bɛ se ka kɛ video tigɛra cogo dɔw la a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw ŋaniya ma ɲi kuma in kɔnɔ mais kuma min dara kɛnɛ kan c'est pas défendable donc an kɔni bɛ Ala deli vraiment a kana kɛ faamuya ye min bɛ se ka ni tɔɔrɔ wɛrɛ ye ni gɛlɛya b'a la an bɛ k'a fɔ min yɛrɛ fana ye an ka maaba don parce que a bɛ an ka institution baarakɛyɔrɔ la o fana ɲɛmɔgɔ dɔ don an ka armée maa fana don donc ni kuma bɔra ale da o kan ka kɛ kuma ɲuman de ye ni jamana bɛ baara minnu kɛ sɔrɔsiya sira fɛ an t'an da don la ka jamana lakana olu bɛ fɔ sokɔnɔna de la bon n'o kow bɛ kɛ so kɔnɔ mɔgɔ tɛ se k'i da don la o mais ni kuma bɔra kɛnɛ kan dɔrɔn a kɛra foroba kuma ye donc dɔ wɛrɛ man ka fɔ la ɲuman o de y'a to mɔkalidu kuma la ala kira ko alayhi salatu wa salam a ye nan tɛ wajuli la mais moi j'assume que je l'assume entièrement je suis un musulman ko n'i bɛ kuma i ka ɲuman fɔ n'i tɛ ɲuman fɔ i k'i da de donc an bɛ Ala deli vraiment ni fili min bɛ kuma la an m'an yɛrɛ y'a la mais an b'a ɲini vraiment a fɔbaga fɛ a k'a lajɛ ka kuma a yɛrɛ k'a lamɛn vraiment fili min bɛ kuma la a ka bɔ a bɛ dilan cogo min a ka dilan ten pour l'intérêt de notre pays. D'accord. Voilà, donc moi en tant que président d'ACRT façon ka wele soutien au président de transition son excellence Assimi Goïta on a la ɲini a ka dilan donc le Mali et la Côte d'Ivoire c'est le même peuple ni politique gɛlɛyaw bɛ yen o ka dilan politique sira fɛ o de y'a to ne y'a fɔ kalata ka kɛ parce que ni président sigira assemblée mana sigi assemblée est politique bon ni assemblée est politique ye ni kuma taara fɔ ye min tɛ politique tɛ se ka bila politique minɛn kɔnɔ a bɛ na ni gɛlɛya de ye o parce que mɔgɔw tɛna ye k'a fɔ politique kuma fɔra mɔgɔw bɛ na min ye kuma in yɛrɛ hali ni politique kuma don kuma ɲuman tɛ surtout que mɔgɔ min y'a fɔ il est président de commission défense et militaire aussi bon vraiment an kɔni bɛ Ala deli Ala ka ko in dilan Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma et je profite ka nin yɔrɔnin ka ramasser tubabukan na avec votre permission. Le Mali et la Côte d'Ivoire sont des pays voisins, pays frères, qui ont des relations séculaires. Nous sommes les mêmes peuples. Nous partageons des espaces géographiques, historiques, culturels. Et personnellement, j'ai un grand estime pour le président Alassane Dramane Ouattara. Je l'ai toujours assumé, parce que c'est un bâtisseur. Ce qu'il fait pour la Côte d'Ivoire, pour son développement aujourd'hui, vraiment est sans commune mesure. Et le Mali et la Côte d'Ivoire, nous sommes condamnés à vivre ensemble. Les dessins, l'histoire, la culture, la géographie l'a voulu. Et nous pensons que ce propos ne doit pas aller au-delà. Nous ne nous reconnaissons pas dans ce propos, mais nous pensons que peut-être qu'il y a eu des maladresses et que j'estime que nous n'arriverons pas vraiment qu'il ne faut pas que d'autres essayent de s'engouffrir et puis d'essayer de manipuler. C'est pour dire que le Mali et le Mali et la Côte d'Ivoire, c'est le même peuple. S'il y a des différents politiques, il y a des endroits appropriés, des canaux diplomatiques, mais j'estime que de tels propos n'est pas des propos qui doivent être encouragés et soutenus, et même, je vais même dire, pas l'accepter. Donc je pense que vraiment, en tant que président du parti, en tant que soutien effectivement du président de transition, son excellence Assimi Goïta, nous pensons ce qui urge aujourd'hui, c'est comment trouver des voies et moyens pour que le Mali et la Côte d'Ivoire puissent trouver vraiment des relations plus amicales, mais plus aussi qui est conforme à notre histoire, à notre culture, le vivre ensemble, parce que nous sommes des pays économiquement liés, culturellement liés, géographiquement liés. Je prends le devant pour dire que vraiment ce propos-là n'est pas un propos que nous, alors on s'associe ou bien on l'encourage ou bien qu'on est d'accord. Nous pensons que nous ne sommes pas dans la logique aussi qu'on essaie d'instrumentaliser, et je pense tout simplement que c'est hors propos, mais que l'intéressé pourra lui-même écouter sa propre vidéo et pour essayer de voir ce qu'il y a lieu de faire pour qu'on n'aille pas vraiment à d'autres scénarios, parce que je pense qu'aujourd'hui le Mali et le Côte d'Ivoire, le défi que nous avons, c'est vraiment le défi du développement, de la sécurité, du vivre ensemble, et surtout aussi de la cohésion entre nos peuples, et de trouver des voies et moyens pour transcender nos difficultés
qui pour moi sont conjoncturelles parce que nous sommes condamnés à vivre ensemble. Vraiment un bon jour au pays frère de la Côte d'Ivoire et profiter aussi pour féliciter les festivités de la 64e anniversaire de l'indépendance de la Côte d'Ivoire, qui a été fait vraiment dans un esprit de tolérance, mais aussi ça a été une fête extraordinaire. Vive la coopération Mali-Côte d'Ivoire, vive l'amitié entre le Mali et la Côte d'Ivoire. Vraiment, je suis pour la paix et la réconciliation. Et pour finir, je cite vraiment un grand monsieur qui a été le premier président de la Côte d'Ivoire, le père de la nation de la Côte d'Ivoire, son excellence Félix Houphouët-Boigny. La paix, c'est pas un mot, c'est un comportement. Ensemble pour le comportement, pour la paix et le vivre ensemble. Président, d'autres pensent qu'au-delà de son institution, au-delà de la personne du président de la commission de défense, le gouvernement du Mali doit réagir à travers un communiqué. Est-ce que cela valait le coup selon vous aujourd'hui? Non, je veux pas essayer d'enflammer, ou c'est pas mon rôle. Moi, j'ai juste dit qu'aujourd'hui, nous sommes là pour soutenir le président de transition. Tout ce que nous pensons peut être un atout, aider le Mali à avancer. Nous sommes dans cette dynamique. Mais si nous voyons des choses qui peuvent, en tout cas, être des expressions ou bien des comportements de nature vraiment à exacerber des tensions inutiles, on s'associe pas. Nous dénonçons dans la mesure de notre responsabilité. Mais les plus hautes autorités, c'est à eux d'apprécier vraiment ce qui est approprié pour que nous restions vraiment dans un esprit fraternel entre le Mali et la Côte d'Ivoire. Que Dieu bénisse l'intégration africaine. Namboro la amena femme Sénégal premier ministre ale tokoma bolota ka anga jamana segere tenendo akumbena bonya kono ajirala ka fo badinya ani tarku ya njemuma foko tasi jamana nu siku tegadi nyoko ma choma ka yiruwa barake ka be blo mena kono e ba ye chudi bon ni kuma kele ne fo o Mali jamana chamanche jamana de mo ka sabali quoi jamana mundo ni mo ki yerama ko ye horoy mais ini min fana be jala fana horon de yo wala horonya ti se ka damya yerama be to bla na nyuma kono to ne bolo anga sabali quoi politique ti dore fereni dabali ka jamana mara bon jamana mara a fuma politique intérieure et extérieure bon konona ni kelamana tay ni mo woro de bala bon ni mo woro bala abe kodo de tonyoye abe kodo de tonyoye parce que ni mo do be sigi jamana kono ulu bolo doro fo be de ka ke AEC mais be se ka AEC et puis ka choix do ka AEC les gens respectent ni mi go ka ta AEC là mais abuya ka kilaka osra mangana autant le Mali est souverain ka be bo CEDEAO là oya ka ke ni vara ko be to CEDEAO là problème même maintenant Sénégalais posture minta ne a fo depuis ko damine ngo Diomaye Faye ni songo ngo abe mimiri ngo ote adumo wali sakaba ko aya che absi politique là ça mo Sénégalais c'est non mais attends moi quoi Sénégalais ni Francis ta kala quoi Francis ka prolongement naturel de Sénégalais quoi Francis donna Afrique de l'Ouest ni Sénégal de ambeta lahara kana Francis Sénégal c'est ka bo Francis ko la Allah akbar o balaw kuma re balaw tere tiene be ka vie parce que avec ka mi fo neto là quoi moi je n'ai rien contre la France moi je suis libre anga tiene fo nyoye c'est-à-dire indépendance ni souveraineté te mbora kalsa bala meta karsa barawo o te o changement de partenaire drone indépendance yi ka ki yere tay bon au processus on mo ha o damine mais on est indépendant quoi on est indépendant rien notre indépendance si ni toi vous ire adama mais ça c'est pas remis en cause notre indépendance sur notre territoire notre décision politique mais on va ñere bolo depuis muro keta fa ngalaw on va se garder de la caminana maintenant on va ta chañere koro dunga fala on est pas là si bamula o ñine gali courant énergie hay bi on ni abeta jamana do do wele ku kana ndé pour nga courant so on est pas là si bamula aywa on flenye bi hay na ngo dugu juro fe ambeta jamana do de ñino ka bo pour que nga se ga nafa so on est pas là si bamula on ga demsini bayri ga be o te barla on est pas là si bamula on ga demsini bajul be o se ka kala on est pas là si bamula bon donc ne bolo anga ko kuma kono quoi anga bu kuma kono anga barake quoi jamana to ye bara de ke utaranye an fana ka barake nunu ye politique de ke campagne na ka jama ñini
donc jama sorola fanga sorola fanga réalité ayo de ke parce que yana kana ay kuma do de fo to kana yoro itise ka to kama ka sénégalais kan funi tara Macron no fe an yɛrɛ ka fɛn awe yoro a kuma mikra ni ko min kɛ nkonano para min kɛra Sénégal bon mais ni diɲɛ fɛn dɔ de il faut être réaliste ni diɲɛ kɛlɛ bolo de i kana sɔn k'i kɛ dégâts collatéraux ye quoi parce que aw tɛ ka min faamu jamana marabagaw b'o dɔn mais ne bolo bi jamana kan ka dɛmɛ ka bɔ nin kɔrɔ quoi nin posture kɔrɔ quoi an ka jamana dɛmɛ avec des esprits brillants des vrais 10 pour aider le président n'o tɛ ni a tɛ marché o mɔgɔ ka t'u sigi dɔrɔn ka taa dadi show kɛ réseau kan ko non c'est pas comme ça que ça marche parce que n bɛna min f'i ye n ma bɔ kuma kɔnɔ yɔrɔ tuma min na Tezawata ni gɛlɛya kɛra an ka jamana ye décision ta k'a fɔ an ni l'Ukraine tɛ coopération non voilà ka rupture diplomatique kɛ jamana y'o ta on prend acte on soutient le président parce que kuma min fɔra publiquement o tɛ fɔ comme an filɛ ka CNT ɲɛmɔgɔ ka kuma commission ɲɛmɔgɔ ka kuma min fɔ dɔ fana bɛ se ka kuma kelen ta k'o kɛ misaliya ye ka bon aw yɛrɛ bɛ nin fɔ nin ma bon voilà c'est pour ça an y'a fɔ an k'an tɔ to quoi bon o min kɛra jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka condamner ka tila k'a fɔ ko Ukraine tɛ an tɛ a bɛɛ ye sɔnna parce que kuma min fɔra kuma fɔta tɛ mais France Sénégal bɔra ka mun fɔ o de don c'est France Sénégal bɔra ka mun fɔ ils disent une neutralité constructive o tɔgɔkan de don c'est la langue de Molière neutralité constructive ka jɔ camancɛ la mun bɛ dilanli kɛ bon donc camancɛ ani jɔn cɛ n ko mɔgɔ fila de bɛ ɲɔgɔn na Russie ni l'Ukraine anw ni terroristes ko olu bɛ jɔ neutralité constructive depuis yen olu ma voix yira ko tɔgɔkan de fɔra bon non ni o fɔra ka o mise en œuvre ye jumɛn ye an tulo b'i la bah voilà donc ni France Afrique nana a nana dɔrɔn ka na communication de kɛ o Diomaye Faye Sonko est très fort il est très politique a nana pour la première fois premier ministre si mana jamana kɔnɔ yan nɔ min nana ka c'est-à-dire que prendre le leadership de la communication mais a nana de o non n'o tun bɛ an ka PM yɛrɛ y'a reconnu donc a tɛ sa non ne tɛ bɔ kana taa ɲɛ yan fɛ parce que min b'o la flagrance ko kuma ni fɛn wɛrɛ b'o la o to yen mais a nana a ye kuma mun fɔ non a to yen ale ka kuma to yen ne tɛ n da don ale ka kuma la donc a nana dɔrɔn a ko juste ko neutralité constructive mais a nana o de expliquer o a nana a ye kuma fɔ a ko a ka foli ni duwawu bɛ an ka sɔrɔdasiw minnu fatura mais n k'ale tun ko k'a ka sigi fanga la ko n'u ye fanga sɔrɔ k'u bɛ armée bila ka na Mali dɛmɛ kɛlɛ la a ma fɔ Adama k'a ma bɔ a ka sira kan i y'a ɲininka yala ni ma bɔ i ka sira kan c'est pas les mots ne valent que les actes composent n'ale tun wulila ka tuma min attaque kɛra Tezawatène ka armée bila ka na Mali soutenir est-ce que kuma min fɔra an bɛ segin a kan France Sénégal de ça c'est problème ça moi je comprends j'ai aucun problème par rapport à ça mais avec la logique de le fédérer k'a faamu quoi n'o nana a nana kuma min na n k'a cira a ka patron nana ci min na n'o ye Diomaye Faye a nana o jaabi de la o Diomaye Faye de nana qui a été mandaté par la CEDEAO pour qu'il ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni AES ɲɛmɔgɔw cɛ le patron de l'AES c'est qui c'est son excellence Assimi Goïta bon donc n'o ci fɔra Assimi est imperturbable a y'a lamɛn maintenant peut-être a seginna ka na jaabi min ɲini o tɛ fɔ kɛnɛ kan o bɔlɔlɔ kɛnɛ kan o mais ale ye communication de a ye min fɔ ça c'est pour nous a ye kuma dɔ fɔ ko des questions importantes ne soyons pas dans l'émotion politique et qui est dans l'émotion politique yɔrɔ ale min yɛrɛ min na k'a t'a yɛrɛ ma o ah mais go il faut quand même ne décider o de y'a to ne ko bi il faut des vrais 10 pour soutenir Assimi parce que minnu bɛ a bɛ hakɛ to minnu bɛ yogoroya la dugu ma c'est pas eux qui peuvent ils n'ont pas cette capacité d'analyse c'est pas possible n'a ko il faut sortir de l'émotion politique ale tɛ l'o fɔ a yɛrɛ ma o donc a kan bɛ jɔnni ma ayiwa bon bref i ye kuma faamu wa conclusion kuma sabanan ye min ye a ko olu tɛ fara mɔgɔ kan ka Mali déstabiliser voilà ani jamana wɛrɛ mais coopération min b'u ni Mali cɛ c'est presque le même peuple mais min ye des relations économiques o kan ka renforcer relation économique ye mun ye n ko Mali de ye jamana ye qui est le seul pays qui n'a pas de port et que son premier partenaire
pour les ports, c'est Dakar. Qui est même au Abidjan. Bon, donc, Malika, destination naturelle de l'eau, pour que tu Sénégal. Bon, donc, Sénégal, bah, il y a on a fait ça, au Lakanani, on a ma herere. Et moi, donc, on a une visite de travail et d'amitié. Baranyoga est mouillé. Aka patrouille à Blatimina, nous, Jomai Faye. Quand on tire Teria Jomai, quand il y a Maliona, nous, Fouita, on a ouché. Vraiment, vous êtes souverain. Il a prononcé le mot souveraineté 4 fois. Que le Mali est souverain, Burkina est souverain, le Niger est souverain. Et le Sénégal est souverain. Donc, ça veut dire que nous, on est horon, on est horon. Donc, on est bemina, on est bemina, vraiment. On a une famille là, quoi. Pas d'émotion politique. C'est codé, quoi. Donc, il a fait de la communication pour son boss et ça lui a bien reçu. Sinon, le contenu du message là, on te fait qu'un mais beba do amana do là ni parce que au de normes quoi ni fama et tike ti jabi arrête ce que non fait afala ba du mo de blakana c'est comme il veut pour qu'il go famu quand le président ouvre une séance clôture la premier ministre de Blakata ou bien le ministre des affaires ou bien le ministre du tutelle président t'état en tout cas à normal connu président ouverture qui est la clôture qui est tout Hiroshi bon, c'est moi le 10 le vrai 10 non, non. On avance. Non, c'est bon. Non, ma bassa, il faut avancer. Vraiment, je veux pas de polémique. D'accord. Je veux pas lui faire. Moi, je veux pas lui faire de la publicité. Pour ganga kunche, M5, ko ukanga bo samedi. Sanote Abdelkader Maïga, Anyaka la Série d'Oxo, avec ma transition de l'écan, avec ma pécan, avec ma fémouye, Gelam Watina, prison Konana, ani question chama, mon jamana concernant le Watina, à propos de l'Ivan analyser tout. Bon, moi je n'analyse pas. Moi, c'est son patron qui a. Voilà. Ah bon? Oui, son patron est le patron du M5. C'était les 3 signataires. Oui. Chawar Sissoko. D'où lui-même, celui qui tu veux prononcer son nom, appartient à ce regroupement de MK. Son patron, le PM actuel, était le représentant du FSD, et moi j'étais le coordinateur général avant la dissolution de la CMH. Donc c'était les 3 signataires. Donc je parle en tant qu'ancien patron, co-patron du M5. Donc vraiment, on t'est dit que on a mis fille. C'est-à-dire, politique, c'est une règle simple. C'est une règle simple. Non, la règle est simple. Mais le fonctionnement, non. C'est de l'art. Voilà, c'est de l'art. C'est-à-dire, ce qui est possible, il faut le réaliser. Ce qui est possible, il faut le réaliser. Qu'est-ce qui est possible aujourd'hui? Et qu'est-ce qu'il faut réaliser? Mais, M5, tu m'as mené, ou t'es fan là, mais ils sont au pouvoir. Parce que, c'est lui qui a parlé avec comment faut mieux. C'est lui le premier ministre de la République qui a été désigné en tant que M5. Bon, comment nous fera Kenega? Est-ce que me fera quoi? Me gouvernement Mouare fana tout me non, au fana gouvernement Mouare. Le ministre de refondation. Il est M5. Oui. Oh, Uluka tout sigi. Kata faut que transition kanini befo. Kata kuma conclusion parce que kuma ya conclusion ni a kulasa arabuka mona côté. Ni kuma faut hakilima be kuma la kuma faut sadige ni pas avec rédaction ke. Introduction, développement et conclusion. Voilà. Bon donc au conclusion ni mon fo ko tiere la ko la ni mun kun fora transition ko la ko me sens ko be na tabe ko bi ko transition me ka sega ko sera joy. Oh, donc, n'a pas qu'à ko. Yoro, ou quand tu iras ma, ou kabejon ma. Parce que ni iras pas qu'à ko. Ebe faire de que, ibe qu'à ko, tu comme ko la job. Mais ni ko kabe qu'à ko, ma John ne bega, John ya la ko. Bon, donc, comment m'en a fait famu, hakilima ko, mo be fili, ignoro, toma, mais ignoro kuma te floma. Donc, moi, je pense que, vraiment, nous irait à d'autres tiens, la sera ni roma. Horonya la, tout de robe la droite. Parce que moi, c'est que tout kokono ma bec à tout ko la gauchi. Memorandum, comment m'y fera? Nous be ka foko, ko memorandum ko kai kuluboka, memorandum du tara kasola. Memorandum teo, memorandum tigi de do.
parce que ni kumakan tara kaso la hakiliba bɛ b'a dɔn kumakan bɛ jɔn nɔfɛ kuma tigi tɛ yan. Comment bɛ taa kaso la k'a tigi to yen tuguni. Non mais politique tɛ yan mais ni ye fɛn signé n ko min y'a signé o de ma minɛ yan mun y'a minɛ sariya la ale de y'a signé mais moralement olu y'a reconnu k'a ka ɲi donc ça veut dire que a minɛ k'u ma jɛ n'a ye kuma kɔrɔ de ye politiquement ko a memorandum ka ɲi memorandum dun taara kaso la min taara kaso la cɛkɔrɔba Ala ka ɲuman bɔ mais ni memorandum taara kaso la ça veut dire que aw k'a ka ɲi donc minnu taara n'a ye kaso la au kuma kɔrɔ ye mun ye donc ne bolo bi vraiment il faut une vraie équipe homogène autour du président de transition parce que nin tɛ se ka marcher o. D'accord. Voilà mɔgɔ tɛ se ka kɛ c'est-à-dire que i tɛ lɛ fɛ i tɛ fara naji la o bɛ ɲa. A ka gɛlɛn. donc Ala ka hɛrɛ ɲuman k'an ye quoi. Ok. Ɲininkali kelen. Bon juste an bɛ jɔ ye. Bon une. Fɛn min ye an ka ancien premier ministre n'o ye Musa Mara ye ale bɔra ka laseli dɔw kɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko a ye a ka ayiwa premier ministre sara ko o fɛn dɔw tun bɛ kɛ k'a jɛn n'olu kɔ a kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ politiki mɔgɔ caman bɛ k'i hakilina fɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka peuple conscient k'a bɛ k'o de san a kɔni kuma cayalen don Issa Kawuju e yɛrɛ ye politiki mɔgɔ ye e bɛ Musa Mara ka nin acte bila minɛ. Bon ne ye nin kuma jaabi n tɛ segin a kan mais n bɛ pour que i bonya kosɔn bɛɛ y'i ta fɔ o fana ye mɔgɔw ka hakɛ ye mais nin bɛɛ bɛ jaabi sɔrɔ min na an ka taa kalata la simple mɔgɔ mɔgɔ bɛ Asimi fɛ bi i b'a fɔ a ka taa kala de ta parce que nin ka ɲi o nin man ɲi o nin ye n'an taara kala ta n'a y'a sɔrɔ peuple ka hakili la nin o tɛna ye yan e y'i ta fɔ ne ye n ta fɔ nin y'i ta fɔ mais bɛɛ hakili la ale bolo peuple de b'ale kɔ an ka taa kala ta la C'est ça, on va tourner les lignes là. On va dire à mon repos. On va tourner les lignes. On va faire ça. Ahmed. C'est ça va faire. Et le monde des familles, il y a une implication dans Mali. John Ngakele. Non, ne bɛ ka min f'i ye, ne soyons pas des dégâts collatéraux. Ne y'a f'i ye Surasi ko ye gundo ka bon. An mago bɛ fɛn min na bi o ka jamana kuntigi de dɛmɛ, le président de transition. Ale de ye jamana caméra ye, a ɲɛ b'a bɛɛ la. Donc n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ, i tɛ se k'a fɔ i b'a dɛmɛ ka tila tuguni ka na kuma fɔ kuma minnu bɛ se ka kɛ kuma ye n'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye. Parce que an kana ko fila ɲagami ɲɔgɔn na. Jamana ye wulikajɔ min kɛ k'a ɲini k'a yɛrɛ sɔrɔ sɔrɔsiya sira fɛ o ma dogo mɔgɔ si la mais bi politiki sira fɛ ani sira wɛrɛw fɛ ka sanga ni jamana yɛrɛ k'a ɲini k'a yɛrɛ sɔrɔ o tɛ Mali dɔrɔn dɛ jamana o jamana y'a ɲini k'i b'i yɛrɛ sɔrɔ i b'i sigi ni ko bɛɛ maintenant problème min b'anw da la bi ne b'a fɔ n bɛ segin a kan c'est le buveur de lait qui te parle. C'est-à-dire, le président a besoin de ce que j'appelle une force politique, une véritable force politique. Parce que, même ça l'a dit, ni mi wula, on veut comment procoter le favor, avec la transition de mai. Dobiti, si yata yirera, comment faut avec la transition de mai. Finalement, quelle est la voie autorisée comme soutien politique assumé, non, comment la transition de mai bagaille. Otéo. Bere wuli ni yere. Dɔ bɛ taa memorandum fɔ ko ale ka memorandum ko ka ɲi mais a b'a fɔ k'ale bɛ transition kɔ k'ale bɛ bɔ a bɛ taa surasiw lafasa mais bɛɛ bɛ surasiw kɔ o dɔ bɛ bɔ a bɛ taa an ye kuma min fɔ Kɔdiwari ko kuma na n tɛna segin o kan mais a b'a fɔ ne laɲini min ye transition dɛmɛni tɛ yan hali ni kuma in an b'an yɛrɛ y'a la bon donc ni force politique bɛ yen une coalition politique qui est assumée et reconnue par le président lui-même en ce moment ça va clarifier les choses bon dun tɛ se ka kɛ tant ka mɛ camancɛ fɔ il faut que élection de ka kɛ. Parce que une élection qui est là, ceux qui sont avec le président comme des politiques, comme des associations à caractère politique, comme des personnalités soutien au président, à bébé Joro, no Joro qui est là, donc il y a une majorité de bébés, même le président là, donc nous est mis faux, ou est jamana kuntigi la face à ton kapay. Mais ou est réglé ou. T'es à watan min qui ragra Mali bed là. Il va Asimi fait, il t'a Asimi fait, il va opposition, il était opposition, il va memorandum qu'on a été qu'on transition métanier, fait, t'as quoi faire. Mais l'armée c'est tout le monde. Tout à fait. Donc est-ce qu'il brille armée quoi fait, qui beau que misalia qui be jamana fait, bede armée na, parce que l'armée y a un bede, ande umbala, muso bala, ndonu bala, nyere bala. L'armée c'est nous-mêmes. Donc soutien à l'armée là, on connaît bien qu'à respirer de quoi. Il y a pas vraiment. Mais qu'est-ce que tu flanes nous politique? Parce que quoi que l'on dise, c'est la politique qui gère tout le reste. Donc, au Yoro Inanebolobi, il faut sortir de l'ambiguïté. Parce que, nous la ko, non, kalata teke, faut qu'elle ait gaba au terre ou bebala la. Note, Poutine, mais élection, kabe l'Ukraine, qu'elle a, ma tu as élection, ama kewa.
Alors, mais problème est mi. Problème toi yo. Problème est mi. Ama référendum qui a no kanto kela la. A soro Kidal ma bidon, Kidal ma récupéré. Référendum ma gars. Mais bi Mali administration de Kidal ya. Donc ni élection kera ka président bo président de transition ka ke président de la République. Ni ay kuma do be fo sente la binama nyira la dorete o parce que député bleu n'était na gra député bleu ni kuma su tseka fo. Aywa. Donc ne bolo ka la ta manake munu be wuli ka ho ha ho fo be jo. Parce qu'ils seront plus les voix. Donc le boulot vraiment, pour répondre à ta question, laissons l'armée faire son travail. Soutien à l'armée. Moi, je n'ai jamais accepté qu'on politise vraiment les expressions de l'armée. Nous, là, parce qu'ils sont manque de visibilité de tout là. Donc nous, vous armée quoi fait? Vous irez patriotier. Mais tout le monde armé. Amassé, ni armée qui a fini d'eau. L'armée là, c'est tout le monde. Voilà. D'accord. Président Wati, ayant tenté moi, folie qui a un habitat compté. Bon, on m'a donné que. Ka kunche ni anye kuma damne ni mi do ye mi ala ka jamana basi amina rabbi ala ka jamana lafiya amina rabbi. Moi je pense aujourd'hui il faut l'union sacrée pour sauver le Mali. Il faut l'union sacrée pour sauver le Mali. On est ka famille. Moi je suis pas un soutien avec vous borné. Ouais. Je vais être lucide et sur lucide. Ni ala sona. D'accord. Bi amba do siga fo kera conclusion wakati natalo bna di président de transition manoye pour la paix et la réconciliation, nous chartier. Ni la nimbe kuma ina nya fo mesekaka. Et là je suis d'accord avec le général Yamusa Kamara. Yamusa Kamara. Armée ka bara e ka jamana ni ka lakana. Mais basi ni ben politique de boke. Tout à fait. Donc ne bolo bi faire beka ngake pour que mo ka degunye politique degune. Te togo togola. Ma ko refode. Ni politique degune no o kera sababu be gele ala bi kera kaso ya kera jamana ko kanay ne ba ñini vraiment c'est un vœu c'est une demande au président de transition aka faire que pour que au konunu kase ka bla dans le cadre de la réconciliation on va renforcer ala sona o no kera élection mi bena boloda mo ba fe ka fanga ñini bete na ñini ni jamana de nya di asimima kuma ba Mabana, mais tant à menina, bébé ka dofo, wa ujo do fana. Parce que niko quoi mais marfa de bibolo, moi bébé ka solo ko la nyero fo ka temo. Mais moi à la différence des autres, moi j'avance. Parce que politique be ko mina fo inde la ka fo horloge no e montre mo chamanto famu. Ab ko terrain. Na na gar la ni ma do abtakito. Aywa ala kay kabeta gawo kabeta fo Kidal et ni joke ete bo diboli garla atita la nyine mi ba fo c'est ça la vérité na fora sa kambe gata kulukuru ko jamana mo ba dembela kuruko ya ni fitriche ne ko wajibi fa mbe gata gidron fe ima mo tonyo ni mi se ka ta jife ta to ya ni mi ko kala bi se ka kulu arpante ka ta ita to ya ni fere were be mo mo to ya la nyine mu ya mbe ga nyon soro kulukuru bo don jabana be maratin mais munu ma fe ka hakila do imposer mo la en réalité jamana ko tere u be bala la ri aywa donc duguma sera de do bolo mais u be bugu mo hakili ka parce que bete nono mina quoi voilà donc no de bi se ka ni fo nono mina ya akagele voilà ala o ya folo Allah ba emi ame sigaka vraiment kuma min bora ambarake ñon koroda ay nale be Aïssa l'honorable Menkoro vraiment kuma ya manyere yala d'accord mais angon ba ñini Aïssa ay reka bo aka laje aka vidéo iname filibe yoromi aka laje ni ala parce que jamana mo be asi ñon bela am mo be bena am mo be basigla ni ngay beda fo sorasi choisir ka baraire c'est pour préserver la paix. D'accord. Voilà, choisir te kelekela, choisir basigi kelade. Choisir be kelekere pour que basigi de gana. Choisir te keleke pour que non. Donc vraiment nous sommes fiers de notre institution qui est l'armée. Nous sommes fiers vraiment du leadership du président du CNT, l'honorable Malik Diaw. Mais nous comment nous bora vraiment amba bla film nangono tiens la kadla pour que anga nyina ni quoi ka o yere fo aka o jija ka pour foni chari ni façon de nyuma parce que on peut ne pas être d'accord mais nous sommes tous d'accord pour le Mali donc bébé Mali fait o mo m'a avec do ke Mali sous te tien yo
mɔgɔw ka hakilila tɛ kelen ye, ça c'est normal. Maintenant ni mɔgɔw sɔnna débat contradictoirement bonya kɔnɔ charia kɔnɔ on avance. Voilà, an kana bu ɲɔgɔn hakili kan quoi. Donc ala ka jamana kolo suma, amina, ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ, amina, wassalam. Merci.